saya jole ya nyakura hakilla bina sa ako abarka ala ko ya kaido ay ne do mani na mede e ala akon tible ne bolo ben ko ye ala jible ne bolo ben ko ye tira jible ne makefe abadan keri ka warde fe jible kabina na jamana yin bono e warti badi na nema yi jara bira nan jible ko ne furlembe ne kete ya mo ci tene donya ne fana ko mbise ka furushi e ma ti ba kalama abada mete ne do mani ku le den sababe ni ncheche ikan na fulo kama ne mban kela keneka kan daji tum cheka ka sabara segele ke kan tempo ika war kama ne yamba wolo de na keneka no te de sababe be mbolo de fitini min bolla ka dane ka kuno ni nya tan barato ne fato ma de fide wari de ni bela senema ne ke toro ga wari kadi ga wari be ma do jahannama wari ne ke ma no wali ni ne ke ranyu do penni ago toroba bi ya pamma alai ne di da do mala ne tara ni toroba to de so ka wele kana na ka wari dama na ka ken fai toroba ye ken fo itene faye itene do ma woro nyana ne de galo tigede abone ke ko ka tene bla jagola jani ke nyafo ja shetane mani Allah ne gara jahannama ta kunya koyi maloti jonta ya horonta ta koyi mani mana malo soro do mina malo kari do ni ne malo sike bla koyi de mi bla keneka hali ne ta do ke fla min de jonde de ni ya Allah mari masa ne do mani fle ja war mayinde ne ngalotige akon furuke hali ikmina fahali minke ne sarana ikana na malu mo fagalaw yi mina kati sirku bi faga ne de wardu mako bi faga uya ko ne ki sara ne nga mina te kana ngomini filiade do gase ne na sore masa o madianye ki to ka sola ne dumuni min to min gumbe be ki faga de nyeni mbeke wari kama ne malo na wari no fe ja horo kan ki janki yela ja wari be man ne ngoy ne do mani nege wari ne do mani nege ne do mani nyira ko nege ne be malo ken ngal ko ala do go fuga ko ko na yere sigile kasira ako ayya famma ala ya ta ya famma ne jota la jible akashiko du ako mbideli ala kama ya famma ala mbideli kira kama ya famma sadia ne ye bugo hakila ngi fato ja ede muso kunye dongo maninye chokoroba jahele na furu siri ne ni nche na chokoroba kona kunta do ja na fulo be mabla febe da dongo maninye ngen na fulo kama ama hera soro ama na fulo soro ama hera soro dongo mani shibana de kadaga ni horondo ni malo shidi horoma horom bisani malo bulo mari masaja war mainde jago ga muso ka bara fle ka dugu fulani dugu fula tama ka ti furu shiri che do ma ikonoma do wa kono bara yira la che fula bela abes le meka ka demu ni kedi jombe wudu fa do hali do mani yere ta do jonta idi awira mum bi dane shege amana malim dara awu do jonta idi ni kadaga do mani tara ka den fafo kuma be kole ka ba ko denye don tay sisa do mani se do ko ale dendo a je furu je ra ko ka ale dendo njible fona ko ka ale dendo ani njible ko be shi dongo do foka duje na tara je bara na je mona be shi foka duje don tay den sisa munye ni se do mani ma yara chere jotara to ngana fana baga kuma la me akumanga soka muso bla jagola wal ma tuna bla jagola muso ina ajine donye jotigi e mana ngono de donye jela tigi dogomani malo ko jugu dembe wota uya boni sabara singile dogomani bolla de kataka dinyere ni tadito ali shini dogomani bita o denza jef lai na kele ne kanga ta jonta idi
ayo an balima mana i maba nga an b'a dani yɔrɔ la ka aw lajɛ k'aw lamɛn aw bolo dɔgɔmani jogo kolonya i terimuso in de y'a kɛ wa dɔgɔmani yɛrɛ jogo do wa walima cɛ yɛrɛ ka fugariya de ye nin se a ma aw bolo den ye jɔn ta ye sisan dɔgɔmani cɛ fɔlɔ de ta ye den ye wa walima cibilen t'a dɔn an bɛ bi mana bila yan n'a y'aw ka jaabi di inshallah mana tɔ bɛ laban aw ye a tun kan ka sɔn a fa ta ma wa k'i ban ka muso bila jago la walima a tun kan ka bila jago la de muso yɛrɛ de y'a tiɲɛ walima cɛkɔrɔba min ye nkalon tigɛ k'ale den don walima cibilen de jo t'a la jɔn ye jotigi ye jɔn ye jalakitigi ye a y'aw ka jaabi di an b'a fɔ sa ala k'an bɛn don min tɔw